Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ IBM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbilibolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi fuyo shiro ni damu ye kaso shiro ni damu ye kasurunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla au ka bolo ka sagana ka wati bela jelela dogotoro jolewon olube au nofe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jelela yoro be ani wati be bawo bolo kuma do o ka busa ne de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye.
Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi san 20 ko ɲɛdɔli kɔfɛ sɛnɛko ta nasira fɛ sewukaw fɛ yen bi-bi in na min ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada n'o ye Agri-Sup ye ale nana n'o kana i coko Bamakɔkaw fɛ yen Sotiba ACI la université kɛnyɛrɛye ta min lakodɔnnen don jamana fɛ bi a fɔ ko min ye Agri-Sup ye Agri-Sup ale fɛ yen kalan ale bɛ kɛ licence la master ale ni doctorat a b'a fɔ ma ko LMD min ye u ka école karamɔgɔ jolenw ka bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ ani sɛnɛ dɔ b'an kɔnɔ sini sɛnɛ ɲɛsigibaw olu bɛɛ lajɛlen b'u u bolo kalansen minnu bɛ kɛ u fɛ yen o ye agronomie ye zootechnie médecine vétérinaire ka taa se agrobusiness ma min ye DIT o diplôme bɛ sɔrɔ u fɛ yen licence ani master diplôme fana bɛ sɔrɔ u fɛ yen Agri-Sup ale ko kalaninjɛ o tɛ foyi ɲɛ f'i ka taa kɛnɛ kan ka taa ko ɲɛdɔn o la sa u kɛlen don k'o kalan sigi sen kan ni maa ma falenw ye minnu bɔlen don diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na Agri-Sup k'ale kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye sɛnɛko ta nasira fɛ Mali jamana ale kɛlen don ka kɛnyɛrɛye sanayɛlɛ kalanso min lakodɔn sɛnɛko ta nasira fɛ an ka jamana kɔnɔ a fɔ ko Agri-Sup o hukumu kɔnɔna na sa kalanso belebeleba min bɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna ani Mali kɔnɔna na n'o ye sɛnɛko ta nasira fɛ Katibugukaw fɛ IPR IFRA a n'o bolo fana bɛ ɲɔgɔn bolo u kalekan de sa sɛnɛ n'o ye siniɲɛsigi kɛnɛ ye o kalanbaw o dɔnbaw o ni o siniɲɛsigi baarakɛbaw ɲuman k'olu sigi sen kan a ye boli joona a ka taa Sotibakaw fɛ yen Agri-Sup ka taa aw tɔgɔ sɛbɛn ni maa min ma se ka yen sɔrɔ u ka WhatsApp sira o ye 74 98 74 47 ye telefɔni sira o fana ye o kelen ye min ye 74 98 74 47 a ye boli a ka nkalon bɔ an da. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone komi ye ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye ntɛnɛn juillet kalo ale tile 27 ye bi ye san 2026 fala ye kunun kun tɛ sunkaloman kɔnɔ ye san nka kunun kɔɲɔw cayara Bamakɔ dɛ fo ka circulation bloqué n bɛ dugawu kɛ Ala ka furu bɛɛ lajɛlen ni si bɛn an yɛrɛ ka lamɔden musoman dɔ tun b'a la o ta kɛra Kalaban Jani yɛrɛ dala ya fala ye comme kɔrɔkɛw sirannen don ka muso filanan ta an dɔgɔnin Fuseni Kulubali ale taara n'an b'a fɔ ma ko Fuseni Ba ale ye filanan ta kunu ko comme an ye kɔrɔkɛ fugaru ye an k'a k'a jija an k'Ala ka furu ni si bɛn Bakari Kulubali Maru Kulubali Alu Kulubali Kulubalilakaw ka denbaya Buwa Kulubali fɛ yen Fuseni o dɔgɔkɛ ale ye filanan ta kunu an sigiɲɔgɔn dɔ fana denmuso fana ka furusiri tun bɛ fala ye ani duba fana na kelen kun bɛ yɔrɔ kɔni a ko cayara o la kunu an ni maaw ma ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ Ala ka furu ninnu bɛɛ lajɛlen ni si bɛn sɔgɔmada in na an bɔra sisan min ye ka sɔ dɔ daji fala ye Abu ka denkulo Abu Traoré jeune pétrolier
ale ka denwulu tun bɛ bi sɔgɔmada in na an yɛrɛ kɛrɛfɛ yan an ye sɔ kɛ fɛn sugu bɛɛ fala ye sugu sugu kɛra Abu Traoré Kasim Traoré nka Seydou Jara fana tun bɛ aéroport dɛ kabi kelen Seydou Jara tun bɛ yen min ye Mɔzɔn Bakari ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Kulubalilaka bɛɛ tun bɛ yen Abu den tɔgɔ ye Modibo a tɔgɔ d'a ka patron na n'o ye Moro Yara ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka den balo k'a na k'an diya k'a buga dɔgɔ ye sɔgɔmada in na fala ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ka taa se ɲɔnɔ mara kɔnɔna na Jabali Masina ni Kidal an n'an da don o la yirituru Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ denfaya k'o ta k'o di général d'armée Asimi ma o baaraw Kurubokari la Bamako yan pionnew ka palɛba kɔnɔna na Mali Maroc bolo di ɲɔgɔn ma Abdoulaye Diop ko taara sira min fɛ ale na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna bamanankan na dugutigiw ka tali sariya ta ɲɛnabɔ tuguni fala ye ko k'a kɛ ni laada ye conseil des ministres dɔ f'o la sɔrɔ mun bɛ kɛ sanni mun bɛ kɛ sɔrɔdasiw tɔgɔ la n'o ye sɔrɔdasi minɛnw sanni ye fala ye minɛn dɔw tun bɛ olu kun tɔgɔ t'a la ko ka olu fana don o la o sariya fana falenna conseil des ministres ale ko fana ko min ye sifinw ka ndolantan min bɛ n'a fɔ ma ko biennale sportive ko k'o lasegin ka na fana kulukorokaw musow ani den ni denbaya ministre tun bɛ taamana olu fɛ yen fala ye u ko ministre ma k'a kana ni ji ye kulukoro musow ko kana ni ji ye u ka kin 11 ko kana ni ji ye yen n'Ala sɔnna ma an ka ndolacila musomanw bolola ndolacila musomanw n'o ye basket ye fala ye olu kan ka taa coupe du monde kɛnɛ kan o bɛ taa kɛ Alimaɲikaw fɛ yen septembre kalo nata yen o tile 4 ka taa bila a tile 13 la an ka maaw ye labɛn kɛ conférence de presse kɛra Jean-Claude Sidibe ni ale ye fédération basket ɲɛmaa ye ministre kɔrɔ don ale ye min fɔ an na dɔ da maaw tulo kan o la fédération malienne de football fala ye u ye secrétaire général kura ta a tɔgɔ ye ko Aba Maman ale kɔni tiɲɛna sɔsɔna t'ale ka choix la ale bɛ baara in dɔn kosɛbɛ fédération kɔnɔna a b'a ko ɲɛdɔn ayiwa aw ka coupe d'Afrique min taara Maroc fala ye k'a kiiri ye octobre kalo tile 8 ye dɛ tasi fɛ tɛ farikolo ɲɛnajɛ kiiriso min sigilen don Suisse-kaw fɛ yen k'u bɛna o jaabi di kɔkan kibaruyaw b'an bolo ani an ka marabolo n'an ka togodaw kibaruya an n'olu kɛ k'a tɔ bɛɛ lajɛlen dafa Seydou Sako an b'a fɔ Jalafara maire a n'a limanaw n'a balimaw bɛɛ lajɛlen fala ye inspecteur Sangoyi Jeli Sangoyi Beyidi Jabate an b'a fɔ Segukaw fɛ Segu jelikuntigi n'o ye Koyita ye k'ale fana fɔ Musa Jabate an b'a fɔ récoltera di a ɲɛmaaba n'o ye Mokhtar Kiki Kone k'a fɔ an yɛrɛ kɔrɔkɛ Amadu Dagamasa k'a fana fɔ Jaba Sidibe an b'a fana fɔ yan sɔgɔmada in na fala ye an tɛ ɲinɛ Siriman Bacili kɔ monsieur le maire ka Amadu Gassama fɔ domaine kɔnɔ Bayiba mairie du district kɔnɔna na ani mairie du district baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'o fɔ Bayiba ale sababuya la Sori Kɛmɛso a n'a ka baarakɛlaw k'a daminɛ Titibugu la ka taa se fo Maningalakaw fɛ yen ma ani ka na se ACI kɔnɔna na k'an b'a fɔ nin waati in na Sori yɛlɛmalen don kungo la pewu ayiwa fala ye an bɛ Numusa fana fɔ Yanfoyilakaw fɛ yen Amadu Kuyate n'a balimakɛ n'o ye Bubakari Kuyate k'olu fana bɛɛ lajɛlen fɔ Yanfoyilakaw fɛ yen ka Yanfoyila bɛɛ lajɛlen fɔ Numusa ale sababuya la sɔgɔmada in na nin ye an donkan ye le jeune Cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo an tɛ ɲinɛ a kɔ monsieur le ministre k'an ka foli bɛ s'a fana ma don o don k'an lamɛn dɔgɔkun timɛ ko ɲuman Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma si ni kɛnɛya ni laban ko ɲuman basigi ni lafiya sɔrɔ ani kɛnɛya Ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na Ala k'an bɛɛ lajɛlen sutura nin ye an donkan ye Ana Jarabiya Falaye Keyita ani ne yɛrɛ. Fala ye ko ŋunan bɛ kun disiba de la dɛ nka ni binkɛnɛ jeni ma ban ntɔ man ka taa ntɔn sanga fo fala ye Niger jamanakuntigi général d'armée Abdramane Chani ale bɔra ka kuma lakali fala ye u ka télévision soba sanfɛ Faransi jamanakuntigi a y'o tendegelima kosɛbɛ k'a ɲini farafinnadenw fɛ u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri k'u ɲɛ yɛlɛ waliya minnu bɛ kumasuli lase an ma an k'an yɛrɛ kɔlɔsi o la général Abdramane Chani a donna womisɛnw fana na ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni bingali min taara ka ɲɛsin Mali ma avril kalo tile 25 san 2026 Chani ka kuma na a ko bingali min taara ka ɲɛsin Mali ma bɔyɔrɔ sababa la farafinna jamanaw olu ye dɛmɛni kɛ nin ko in na
a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye bɔyɔrɔ fɔlɔ kɛlɛkɛcɛ fɔlɔ minnu bɔra olu bɔra Benengaw fɛ yen ka na olu Niger yɛrɛ ka groupement k'o cɛ ci ka tɛmɛ Burkina fɛ ka na se nin yɔrɔ in na a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɛkulu filanan o kɔni bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkinakaw fɛ yen ka na tɛmɛ sa fo min ye u ni u nana se yɔrɔ min na olu ni minnu bɔra Benin olu fana ye ɲɔgɔn kamaru a ko ko a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ u taara bin Gao kan i n'a fɔ olu jɛkulu de taara bin min ye Sevare kan ko sabanan n'o ye Bamanci wale kɛbaa nana bingali min kan anw fɛ avril kalo tile 25 tɛmɛnen k'a maa sabanan bɔra Moritanikaw fɛ yen min ye Abdramani Chani ka kuma na a ko dogona tɛ min na pewu ko ye k'a yira sa k'a fɔ ko belebeleba fana bɔra Kɔnɔwarikaw fɛ yen ko sabula bi sigana t'a la fiyewu ko Kɔnɔwarikaw fɛ yen kungokolon fandanbada dɔ bɛ yen Bamanci wale ka wale kɛbaa olu bɛ ka dege kalan na yen min ye a y'a yira ko maa si tɛ se k'ale sɔsɔ ko sabula Ukraine ka minnu bɛ k'u dege kalan na u bɛ sɛbɛnw sɔrɔ maa min fɛ n'o ye visa ye o ye nanzarala jamana dɔ ye k'a b'i da de o tɔgɔ kan ko o de bɛ jamana baara d'u ma wa u taa yɔrɔ k'o ye Côte d'Ivoire ye k'u bɛna min ye tourisiya la yen a k'u bɛ ko in bɛɛ lajɛlen kɛ kungo min kɔnɔ Côte d'Ivoirekaw fɛ k'a tɔgɔ ko Yelikaw fɛ yen Côte d'Ivoire min ye Bamanci ka wale kɛbaaw ye Chani y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni u ka labɛnw kɛra yen a ko min ye Moritani ta ye o dogolen tɛ maa si la sabula bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ bi tɛ Ukraine maramatigi fɔlɔ u bɛɛ lajɛlen taara u ka labɛnw kɛ yen ka maa ninnu dege fɛn caman na yen min ye Abdramani Chani ka kuma kɔnɔna na a ko ale bɔra ka nin dugu fɛn fɛn tɔgɔ fɔ nin ye Faransi ka kɛlɛkɛcɛw b'a kɔnɔ Faransi ka renseignement mɔgɔw b'a kɔnɔ ko sɔsɔli yɛrɛ tɛ a la maa si tɛ se k'ale sɔsɔ k'a bɛ se ka kɛ wulikajɔ ninnu bɛ kɛ ka kɛ ni duguden dɔw t'a kalama ko nka k'u ka jamana ɲɛmaaw b'a kalama bi u b'a kalama sini ko waleya min taara ka ɲɛsin Mali ma avril kalo tile 25 ko bingali min kɛra yɔrɔ 8 fo yɔrɔ 7 fo yɔrɔ 8 ko a bingali ko Faransi bolo b'a kɔfɛ bi a bolo b'a kɔfɛ sini ko wa fana k'a bɛ min fɔ maaw ye Kɔnɔwarikaw fɛ yen Faransi a dagayɔrɔ dɔ bɛ yen n'u b'a fɔ ko 43e bima ko mars kalo tile 30 san 2026 ko min ye kɛlɛkɛcɛ dɔ bɛ yen olu ye kalan kɛra olu kunna yen drone kamikaze ani maramafɛn cɛjugu olu la baarali la ko wa ko kelenw o de bɛna bingali ta ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la AES jamanaw ma a ko Emmanuel Macron ko bi bi in na ko ale ma da la n'o y'a sɔrɔ maa minnu n'a kunkolo bɛ ɲɔgɔn fɛ k'olu bɛ fadenya min na fadenya jugu de talen don ka ɲɛsin olu ma wa min ye juguya kun kelen ye Faransi kɛlen don k'o de ta k'o ɲɛsin olu ma ko wa ko a b'a fɔ fana ko min ye farafinnakaw kan ka min bila u kun na ko teri ti Faransi la dɛ Faransi b'a ka nafa de nɔfɛ ko De Gaulle y'o fɔ k'o bɔgɔrɔ dɔn ko ni maa min kɔni ko k'i ye Faransi teri ye ka ɲinɛ De Gaulle ka nin kuma in kɔ ko k'a fɔ ko teri tɛ Faransi la k'e ma foyi faamu Abdramani Chani ko fana ko min ye maaw ye maa minnu bɛ bi n'o ye farafinnakaw ye u kan k'u hakili sigi u kan k'u ɲɛma jɔ u kan ka lakɔlɔsili kɛ bingali min taara ka ɲɛsin Mali ma yaasa ka se ka sinsin kosɛbɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Benjerville u ka yɔrɔ dɔ bɛ yen ko Kakurukaw fɛ yen ko min ye n'a ye maa min ja i ka taa o sɔrɔsiw dagayɔrɔ registre ta k'a lajɛ k'a daminɛ avril kalo tile 15 la ka na se a tile 22 ma ko n'o y'a sɔrɔ minɛnw cɛra ka bɔ o kan in kɔnɔ ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ la ko nka ko maaw bɛna mun fɔ ko olu bɛ ka mun fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye ko yaasa ka se ka ko in don Côte d'Ivoire sɔrɔsiw k'u ma k'a fɔr'u ɲɛna de ko min ye Burkina ye k'o bɛna bin u kan o kɛlen k'u y'o de kɛ ka kojugu maamu yaasa ka se ka na wulikajɔ k'ale boloda Mali kɔnɔna na ni minɛnw ye a ko Mali Burkina Niger min ye Faransi ye u bɛ k'a laɲini k'a dafirili kɛ ko daliyaw b'u bolo daliya minnu b'a yira sa k'a fɔ ko ɲɔgɔnyew kɛra dollar wari miliyɔn caman dira ko wa ko n'olu ye fɛɛrɛ sɔrɔ don o don k'u ka daliyaw k'u bɛ bɔ n'o ye kɛnɛ kan ko sabula ko nin bɛɛ lajɛlen na ko dɔw bɛna fɔ ko nkalon don ko wa ko a daliya jɛlenw ko o b'u bolo a ko bi min ye AES jamanaw ye u ni nanzaralakaw de bɛ ɲɔgɔn na sabula waleya fɛn fɛn tila ne ka kɛ nin diɲɛ b'a kalama diɲɛ da delen don min ye farajɛla jamanaw ye n'o ye Union européenne maaw ye u b'a kalama u bɛ ka Macron to yen a ka nin waleya tajugu ta ka ɲɛsin olu ma ko wa ko min ye nin ko in ye ko olu yɛrɛ fana tɛna to sigilen tuguni farafinnadenw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ u faali tɛ foyi tiɲɛ nanzaralakaw ye n'u ka nafa bɛ sɔrɔ a la Abdramani Chani ka kuma kɔnɔna na a ko nin ye nin ko ninnu kɔni nɔgɔyalen pewu k'a bɛ segin a kan ko k'a fɔ bɛɛ ye k'a fɔ Niger jamanadenw ye k'a fɔ AES jamanadenw ye ko waleya min filɛ senna nin ye ko kɛlɛ min don ko donjan kɛlɛ don fadenya min don donjan fandenya don
ko sabula ni a bɛ maa min ɲɛna ko ninnu bɛna hakili sɔrɔ ko ka segin u kɔ ko bɛ fɔ maa ye hakili bɛ maa min yɛrɛ la kɛ ko maa min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ ko bɛ se k'o kɛ cogo di k'u bɛ ka bamanjɔ ni wale kaba minnu ta bi ka nin baara ninnu kɛ nin ye k'u yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ min na a ko maa dɔ bɛ yen k'o ye Mark Botenga ye k'u ka o lamɛn o ko nansara jamanaw ye miliyari hakɛ min fara ɲɔgɔn kan euro la ka se ka nin wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen boloda Mali kɔnɔ Sorasi cɛ ale ni wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ ni cɛsiri o dɔrɔn de ye Mali kisi Abdramane Chani ko ni maa min m'a faamu ko min ye bamanjɔ wale kaba maa 12 k'olu yɛlɛ moto kan dɔw bɛ pick-up kan k'u kunda Mali kan ko a bɛ se ka kɛ jɔnni ɲɛna ko o ye misi suyɛnen feerelen wari ye walima sɛ feerelen wari ko walima jaga dɔw talen fan dɔ la ko ka o wari kɛ ko o wari tɛ se ka o kɛ cɛ 12 moto sanfɛ ani pick-up ni fɛnw sanfɛ ko o wari kɔni ko maaw de y'o bɔ o kɛlɛ fɛɛrɛ sigicogo k'o tɛ se ka kɛ fiyewu bamanjɔ wale ni ka wale kabaw ye o la sa ko olu ye min faamu olu ka diɲɛnatigɛ de dulonnen don nin na Nizɛrikaw fɛ yen a y'a yira sa ko pankuru jigi kɛnɛ bin taara ko kan ko nka ko minnu nana bi pankuru jigi kɛnɛ kan k'olu ma foyi faamu k'u t'a dɔn k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ kɛlɛ min na ko n'i bɛ fɛ ka tile yira maa la a bɛ k'i bolojɔ ni jasere lajɛ Abdramane Chani ko k'i ka sɛgɛn kɛra fu ye ko wa ko bamanjɔ wale kɛbaw binna Nizɛri pankuru jigi kɛnɛ kan siɲɛ 1 k'u ye siɲɛ 2nan kɛ k'u bɛna siɲɛ 3nan kɛ ko sabula wulikajɔ in kɛkun ye min ye o ye ka Macron ni sago sɔrɔ Macron ni sago sɔrɔ tɛ fiyewu sabula Faransi ka siniɲɛsigi dulonnen don min na u bɛ k'o de ɲini Nizɛrikaw fɛ yen Abdramane Chani ko min ye nin ko in ye ko Macron y'a yira k'a fɔ ko ale tɛ bɔ fanga la fiyewu ni a ma sago sɔrɔ cɛncɛnfoka jamanaw la n'a ma u dafiri kuma tɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye fanga jaso kɛ k'olu yalo ka bɔ yen a ko Nizɛri y'u bu Nizɛri b'a ka jan kɔnɔ min ye Asimi ka taa se Ibrahim Traoré ma k'o de la ko ni maa min ma nin faamu dɔrɔn k'i ma foyi faamu kɛlɛ in yɛrɛ kun bɛɛ lajɛlen na. Bolimafɛn sen 2 ka taa se a sen 3 ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin ko ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Madina Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen 2tigiw sen 3tigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nka aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen 2 ani sen 3 ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ CFA wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fana kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa CFA wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin ko olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na. Fala ye Jean-Élisée Daw ni ale ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka armée n'a dɛmɛbagaw n'o ye Irisilakaw ye k'u ye wulikajɔ kɛ dugukolo ko ale ko hukumu kɔnɔna na n'o ye Surasiw ka bolofara bɔ wulikajɔ dɔ ye min ye u ni bamanjɔ wale kɛbagaw karila ɲɔgɔn na u n'u dɛmɛbagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya in bɛɛ lajɛlen ale kɛra min ye Segu marabolo kɔnɔna na kibaruya jɔnjɔn sɔrɔlen sa k'a yira k'a fɔ ko min ye bamanjɔ wale kɛbagaw bolila ka t'u dogo dagayɔrɔ dɔ la min ye cɛdenw ye u ye goni kɛ u ka o yɔrɔ in na Kongo Janingaw olu fɛ kilomɛtiri 3 de b'a ni Sayi cɛ nin bɛɛ lajɛlen ye Segu marabolo kɔnɔna ye Fala ye o waati kelen fana na tuguni armée wulikajɔ wɛrɛ fana kɛ
ka ɲɛsin ɲɔnɔ yɛrɛ ma surunama kilomɛtiri 30 gosili u y'o kɛ ani sababa bɛnna armée a kɔni ka maa ɲiniw bɛ senna dugu ma pankuru ale kɛlen ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka bamajɔlen ni jɔwale kɛbaa minnu bɛ yen n'olu porokotora ka bɔ nin ko ninnu na tɛgɛ bɛ se ka da olu ka cogo min Jean Élisée Daw ko ka wolomasiri tabaw ka cɛsiri ni wulikajɔ ni timinanja fo baara kɛ ko ɲuman k'o fo dugudenw k'u wele hali bi wolomasiri tabaw k'u senkɔrɔma dondo kunun ko armée ka wulikajɔ dɔ hukumu kɔnɔna na dugukoloko ta na sira fɛ ɲɔnɔ marabolo la sa u ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲininiw kɛ bamajɔlen ni jɔwale kɛbaaw caman minnu bɛ moto kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la min ye togolo kurakaw olu fɛ yen Masina marabolo kɔnɔna na Segu ale kafo kɔnɔna don o la sa ko ka da bɛɛ lajɛlen fana tulo kan armée ka wulikajɔ wɛrɛ fana kɛra ka ɲɛsin jɛkulu marafatigiw ma maa minnu bɛ yen n'olu ye JNIM ni FLA ye Kidal marabolo kɔnɔna na ninnu kɛlen ka to ka minɛnw dogo yɔrɔ min na sa minɛnw faralen ɲɔgɔn kan armée ta kɛ o fana kan o waati kelen fana na Jabalikaw fɛ yen wulikajɔ kɛra sa ni fɛɛrɛ ni dabali ye maa dɔ kɔni tun bɛ yen sa olu tun bɛ pick-up kɔnɔ ani moto u bɛ k'u yanba min ye armée ye a ye ta kɛ olu fana kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la Jean Élisée Daw ko wolomasiri tabaw ka fo wulikajɔ ni cɛsiri baara ale kɛcogo ɲuman o bɛ se ka faamuya cogo min kuna sini ko min ye wolomasiri tabaw ye minɛnw nana ka bɔ Irisilakaw fɛ yen a yɛrɛ la sa ka fɔ ko minɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ye blindés ye blindés minnu tɛmɛna Lomé fɛ ka na Burkina cɛ ci Sikaso Buguni ka na se Senugaw fɛ yen Radio Mali maaw olu tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ ja la an ka jɛ k'o filɛ a bɛ nanzarakan na. En vue de la lutte contre le terrorisme, les forces armées maliennes et leurs partenaires stratégiques, la Russie, poursuivent leur mission avec efficacité et détermination en se renforçant régulièrement avec des équipements militaires ultramodernes pour faire face aux enjeux sécuritaires. C'est ainsi qu'un important convoi de matériel militaire russe est arrivé tôt ce samedi matin 25 juillet 2026 à Bamako. L'impressionnant convoi militaire contenant des blindés de transport de troupes, des blindés de combat, des engins du génie civil et militaire, des pièces d'artillerie, entre autres, aura fait 10 jours de trajet du port de Lomé au Togo pour Bamako, en passant par Sikasso, Bougouni, Boulissebougou, puis Sénou. Également, une bonne partie des armements, l'arsenal militaire, était chargé sur des transports lourds, notamment des remorques couvertes de bâches. L'arrivée de ces nouveaux équipements militaires illustre davantage la vitalité et l'efficacité des relations militaires entre le Mali et la Russie, déterminées à lutter efficacement contre le terrorisme sous toutes ses formes. Yiri turuba min bɛ kɛ Mali kɔnɔ san o san a tako 32 baaraw kɛra Palais des Pionniers la Janginɛbugukaw Janɛgɛlakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Palais des Sports ale yɔrɔ la min ye sifinw ye sa ko in kɔni ko talen don ka di olu ma yaasa u bɛ se cogo min na ka Mali fan bɛɛ lajɛlen kɛ binkɛnɛ ye o baara de bɛ sen na denfaya o kun taara ka di président ma n'o ye général d'armée Assimi ye ale maa min bila ka na sa o ye premier ministre o kana sa ka se ka yiri fɔlɔ turu o la sa ka yamaruya di bɛɛ ma bɛɛ k'i ka yiri turu baaraw kɛ ministre muso n'o o ye Bamariam ye ni ale bɛ Dumuyalakaw ka sigi la Mariam Tangara a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin yiri turu in ye ko sango t'a la k'u sera ka 1,000,000 ba kɛmɛ fila bi naani ani 164 k'u sera k'o yiri turu san 2025 kɔnɔna na k'u ka wulikajɔ kɛ kun ye min ye ka se ka yiri 1,020,000 turu yanni san ale banni cɛ wulikajɔ in kɔni kɛ kun ye min ye sa fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka yiri turu min ye PNUD maaw olu tɔgɔla maa min tun bɛ sa o ye Eveline Bamba ye Eveline Bamba ale yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko a b'a ka dɛmɛ kurakuraya ka ɲɛsin Mali gouvernement ma nin baara in na min b'a to sa jakungo ale na kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ premier ministre ale fɛrɛ minnu sigira sen kan Mali gouvernement fɛ ani baara minnu kɛra ani yirituru nafa ye min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ ka o lamɛn.
yiritugu baliya a kɔlɔlɔ a ma dogo mɔgɔ la n'i ko k'a kɔlɔlɔ cɛncɛn ka tiɲɛni o bɛ jateminɛ ani an ka sigida yɛrɛ o bɛɛ tiɲɛni donc vraiment o bɛɛ bɛ se ka fɔ a la donc o kokun kɔnɔna la ni a ka ca ni san 30 ye pouvoir public an ka jamana kɔnɔna la u ye hakilina ta ani k'u cɛsiri ka ni campagne nationale de reboisement daminɛ donc nin y'a san 32nan ye donc vraiment an bɛ ministre de l'environnement n'a ka baarakɛɲɔgɔn k'u bɛɛ lajɛlen fo jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la mais baara mun don n'i ko ko yirituru gouvernement kelen ka baara tɛ presse kelen ka baara tɛ donc vraiment bɛɛ de ka baara don vraiment fo an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma yiritugu a nafa ka bon kosɛbɛ nafa caman b'a la nafa min b'a la o ye an ka sigida yɛrɛ o bɛ se ka améliorer cogo min na o y'a nafa dɔ ye ani dun ka fa ka sabati yiritugu nafa b'u la kosɛbɛ ani san ka nali ka dɔ fara o kan yiritugu nafa o bɛɛ y'a nafa dɔ ye ani ka dɔ fara population dɔ ka sɔrɔ o kan donc vraiment o bɛɛ y'a nafa dɔ ye ani kɛnɛya yɛrɛ donc bɛɛ bɛ se ka jateminɛ a nafa dɔ fɛ donc vraiment an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la ka wele bila an ka population bɛɛ lajɛlen ma hali bi k'u cɛsiri pour que ni yiritugu in vraiment ɲinan ta quoi que ministre de l'environnement a fɔ objectif mun ye ka se ka yiri miliyɔn 1 an ka se k'o turu vraiment an bɛ dugawu kɛ objectif o ka se ka atteindre. Mali Maroc olu ye sigikafɔ belebeleba kɛ Bamakɔ kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen a kun cɛra ni bolonɔbila sɛbɛn n'o taara se sɛbɛn 21 ma a bɛ tali kɛ sira caman fɛ jiko b'a la kuranko bɛ a la dugujukɔrɔ nafaw ka taa se kalanko min ye bololabaarakow bɛɛ lajɛlen Ablaye Diop baara in kɛra cogo min na ale bɛ segin ka na ɲɛfɔli k'an ye bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min bamanankan na. Donc ka yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ani Maroc jamana ɲɛmaa n'o ye sa majesté le roi Mohamed VI olu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin san laban ninnu na pour que ka bɛn ani kelenya sabati an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ n'an ye hakili jagabɔ kɛ Mali ni Maroc ka baara a ma daminɛ bi ne yɛrɛ y'a fɔ mais baara ɲɔgɔn nin fana y'a fɔ depuis lawali an ka jamanaw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ diina sira fɛ kalan sira fɛ jago sira fɛ yiriwali sira fɛ fo an ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ donc bi an ka jamanaw bɛ continuer o baara fɛ Maroc ni Mali fana ka teriya a sigilen bɛ jɔsen gɛlɛnw de kan Maroc ani Mali an y'a yira k'a fɔ an ka jamanaw ka kelenya ani k'an ka dugukolow lakana n'a bɛ fɔ o ma ko intégrité territoriale ani ka lakanani nati an ka jamanaw na o ye koba de ye an ka jamana filaw bolo an t'a fɛ an ka jamanaw ka tila an tɛ fɛ mɔgɔ kana don an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ k'an ka jamanaw kodɔn ɲɔgɔn na donc an ka teriya fana sinsinnen b'o de kan Maroc bɛ Mali dɛmɛ k'a ka kelenya sinsin Mali fana bɛ Maroc dɛmɛ pour que k'a ka kelenya sinsin o y'an ka baara jɔsen fanba dɔ ye a yirala fana k'a fɔ kabini Mali transition daminɛna 2020 Maroc kɛra jamana fɔlɔw de ye minnu nana ka na u bolo di Mali ma k'an dɛmɛ u mana k'a fɔ ko Mali bɛ gɛlɛya min na o gɛlɛya a ɲɛ b'olu bolo ou bien Mali kan ka baara kɛ cogo min u nana balimaya ni teriya fɛ k'a fɔ olu dalen b'a la Maliyɛnw yɛrɛ gɛlɛya kɛra cogo cogo u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka bolo di ɲɔgɔn ma continuer donc fo ka n'an se bi bi na an bɛ baara la an ni Maroc a y'a ye avril kalo tile 10 an y'a fɔ discours kɔnɔ sisan nɔ Mali y'a bolo di Maroc ma k'a fɔ k'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka sahara ko kuma min bɛ yen nɔ ɲɛsɛrɛ kɛnɛ ni jamanaw na n'o ye Nations Unies ye k'an b'an bolo d'u ma pour que a baara a ka se ka ɲɛnabɔ Maroc yɛrɛ ka kelenya kɔnɔ donc o kɛra koba ye min y'an ka jamanaw fana surunya ɲɔgɔn na ka taa fɛ kojugu donc ni jɛkafɔ in n'o ye commission mixte ye bolo di ɲɔgɔn ma ye nin nana o bɛɛ de hukumu kɔnɔ a fan fɔlɔ o kun ye an ka cakɛdaw ani jagokɛlaw n'a bɛ fɔ o ma ko forum d'affaires
Maroc yɛrɛ mɔgɔ min nana a bɛ mɔgɔ 100 bɔ an yɛrɛ fɛ min nana a bɛ mɔgɔ 200 bɔ u ye sigi k'a fɔ ko u ye baaraw boloda u bɛ k'a lajɛ jago sira fɛ yiriwari sira fɛ baara sugu bɛɛ pour que ka se ka commerce nɔgɔya an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra succès ba de donc baara bɛ continuer o la an bɛ foli kɛ an ka chambre de commerce ni industrie a n'a ɲɛmaa Maju Sɛnpara ani Maroc Confédération Générale des Emplois du Maroc groupe des entreprises du Maroc olu y'o baara kɛ o baara ɲɛna fo kana se bi anw yɛrɛ bɛ min na sisan n'o ye nin sigi k'a fɔ naaninan ye o sigi k'a fɔ bɛɛ bɔla k'an bɛ n'an bolonɔ dɔ sisan accord 21 de la an ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye koba de ye accord nin bɛ touché fɛn caman na sɛnɛ b'a la mɔni b'a la lakanani b'a la énergie n'o ye ka courant k'o di mɔgɔw ma énergie solaire ani énergie kɔrɔlen ni lakanani sira fɛ ani formation professionnelle baara fan caman accord ninnu an bɛ n'an bolo dɔ la o b'an dɛmɛ sisan nɔ Maroc ni Mali an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que Maroc ye jamana u yiriwara ka se yɔrɔ dɔ la anw yɛrɛ fana bɛ yɔrɔ dɔ la an bɛ se k'an baara di an bolo di ɲɔgɔn ma pour que k'o baara kɛ an bɛ fana foli kɛ parce que Maroc nalen fana o y'a jira k'a fɔ n jɛɲɔgɔn nin ka kuma na Maroc b'a bolo di an ma k'an bɛ kɛlɛ min na n'o ye jatigɛwale kɛlɛ ani terrorisme kɛlɛ Mali b'o kɛlɛ na k'olu bɛ Mali kɔkɔrɔma don donc ani an bɛ ka baara k'o kan parce que u bɛ k'an dɛmɛ u y'a faamuya gɛlɛya min b'an kan Mali gouvernement ani Mali finitigiw u bɛ baara min na u y'a kodɔn u ko ko u b'an dɛmɛ o baara la u b'u ka solidarité jira ni Mali ye an b'o gɛlɛya min na donc kuma lasurunya na nin ye k'a jira k'a fɔ bi nin ye teriya kura de walelen ye an ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'an ka baara kɛ k'a lase yɔrɔ la an ma deli ka se yɔrɔ min pour que baara nafa ka se maliyɛnw ma a baara nafa ka se Maroc ma donc an ma ɲinɛ an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ u ka nin ko kunbɛn ni hakili ɲuman ye u k'an dɛmɛ ni duwawu ye pour que an ka jamanaw ka continuer ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali fana dayɛlɛnnen don jamana fɛn o fɛn b'an da fɛ an bɛ fɛ an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ an kana an da don jamana wɛrɛw problème na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que ka bɛn ani kelenya sigi a ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ donc o de tun ye kuma ye an bɛ foli lase Maroc jamana ɲɛmaa ne roi Mohamed Sisi ye a ka hakili ɲuman n'a ka dɛmɛ an ka jamana fan fɛ an balimakɛ yɛrɛ Nasser Bourita an b'a fɔ ani a baarakɛ ɲɔgɔn fɛn o fɛn nana yan nɔ k'an dɛmɛ pour que nin baara nin ka se ka kɛ ka ɲɛ donc aw bɛ hakɛ to bɛ bɔ kuma na nin yɔrɔ la. n'an bɔra Ablaye Diop ka baarakɛyɔrɔ la Mali marabolow kɔnɔna na bi ɲɛfɔli bɛ ka kɛ premier ministre nagakɔrɔ ministre min bɛ yen n'o ye Mamani Nasiri ye ale ye jɛkulu sigili daminɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa ka ɲɛfɔli kɛ k'a daminɛ juillet kalo tile 23 la ka taa se tile 31 ma sariya sunba kura bɛ cogo di mara kama bɔli bɛ cogo di sigiw nana kɛ cogo di la min ye kalataw ye ka taa se fichier électoral ko ma olu bɛ ka kɛ an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna baara in kurumo karili kɛra Bamakɔ yan conseil des ministres ale ka lajɛ senfɛ ale sariya falen sariya min bɛ tali kɛ sugubulon sigili la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ka minɛn tali ma minɛn minnu bɛ sa olu fɛ n'o y'a sɔrɔ olu man ka da kɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen sa yira la k'a fɔ ko minɛn kuraw bɛna fara a kan yaasa u ka se ka kɛ sa sugubulon yɛrɛ bɛ sigi sariya min kɔnɔna na n'o ye marché public ye yɛlɛma donna o la yaasa cogoya min na sɔrɔdasiw ka hakɛw tali bɛ se ka don ba la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni majamu ye conseil des ministres a ka lajɛ fana sen ka sa a ye ordonnance dɔ ta min b'a to bi dugutigiw olu sugandili bɛna sigi an ka laadalataw nacogo la min ye duguw kɔnɔna ye kinw kɔnɔna na ani marabolo kɔnɔna minnu bɛ yen n'u b'an ka jamana kɔrɔfɛ an fɛ o ɲɛma sugandili bɛ kɛ laada i n'a fɔ laada a kun yira la sa k'a fɔ ko kalata de tun bɛ ye a la ko o ka bɔ a la pewu min ye kankɔrɔsigiw fana tacogo na kɛ o cogoya kelen na mara kama bɔli hukumu fana kɔnɔna na halisa sa yira la k'a fɔ min ye dugutigiw ye olu yɛrɛ kɔni bɛna na carnet n'o ye du sɛbɛnw ye sa k'olu baara kɛ dugutigi bɛɛ lajɛlen ka so drapeau ka ye a sanfɛ k'a jira k'a fɔ ko sa ko faso ale kɔni ka danaya b'u kan min ye jɔnjɔnw fana dilen don u ma u bɛ se k'o don kan na cogo min na ka se ka baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa kana se ka degun ta ka ɲɛsin u ma conseil des ministres ale ko fana ko ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan fasodenniya bɛ se ka lawaleya cogo min an ka kalansow kɔnɔna na san 2026 san 2027 o hukumu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ sa min ye fasodenya baara kan ka taa taabolo 4 belebeleba fɛ maliden kura sigili maaya ni danbe mali kura a jɔsen ka taa se faso ka
ɲɛtaa kunnafoni ma nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ kalanw ɲɛ sa kalan minnu bɛna don bɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiri bɛ sifinw ka ko kunna ale ni farikolo ɲɛnajɛ ale kɔni ye sɛbɛn in ladon sɛbɛn in min ye conseil de ministre ye a jɛra n'a ye ale minisiri kelen a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Mali kɔnɔna yan fɛɛrɛ dɔ kun sigilen don sen kan sa n'o ye ndolati ye k'o sigi Mali ale marabolo bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira sa ko ɲinan ta o bɛna kɛ k'a daminɛ utu kalo tile 7 ka na sa tile 16 ma n'o ye biennale ye biennale yɛrɛ kun jɔra san 1983 o san ta n'o kɛra Sikasokaw fɛ sabula kun fɔlɔ o kɛra san 1979 o kɛra Segu min ye san 1981 o kɛra Motikaw fɛ laban min kɛra ni fɛn ma ko kɔfɛ sa o kɛra san 1983 ɲɛnajɛ in a bɛna to sa min ye Bamakɔ kɔnɔna yan sa farikolo ɲɛnajɛ taabolo 5 u bɛna o de ta senfa piripiri maaw b'a la n'o ye athlétisme ye basket b'a la min ye ballontan ye o b'a la ale ni barita n'a bɛ fɔ ma ko lutte traditionnelle ni jeu d'échecs n'o ye dambɔ ɲɔgɔnna ye o bɛɛ lajɛlen bɛ a la wala in kɛ kun ye sa sifinw ani Mali yɛrɛ bɛ se cogo min na kan tulatara ɲɛnɛmaw fana ye minnu bɛ se ka ta ka baara kɛ ka jamana ale mago ɲɛ Seko Jacques ale y'a ka kimɛli kɛ san kimɛli fɔlɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye sanji kɔni kɔlɔlɔ ye maa 6 o de fa an ka jamana kɔnɔ min ye maa 11 olu joginna du n'o ye so ye o kɔni 19 o firila maa 352 o de o du ninnu kɔnɔna na yaasa ka se ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛn sa Seko Jacques ye welewelemada kɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na an ka hakili to u ye kibaruya minnu di ka kɔrɔ ani fɛɛrɛ minnu sigilen don Mali yɛrɛ marabolo kɔnɔna na sa u bɛ se k'olu sigi sen kan cogo min na Yirimajɔ polisiso ale ye wulikajɔ kɛ min ye Kɔnpolo Jara ye Modibo Ka Jara a n'a ka danga n'o ye Mamadi n'an b'a wele ko Modi Ɲagate olu ye wulikajɔ kɛ juillet kalo tile 21 siganama 3 u y'u bolo da olu kan ni siganama ninnu kɔni fala ye ko ninnu ɲɛ tana ye moto yɛrɛ de ye koyi wa min ye bolimafɛnw ye u ɲɛ tana ye o ye kibaruya sɔrɔlen sa brigade mɔgɔw kɔni wulila sa k'u bolo da maa fɔlɔ min kan o ye AB ye san 17 IT ale ye san 27 ye min ye OT 11 kɔma Ɲagate a filila nin tɔgɔ ninnu na wa ubiyɛn togolalakaw de don n y'a faamu sisan 38 ale bɛ ka taa naziya fanfɛla la dɔɔni kunnafoni kunfɔlɔ y'a yira sa k'a fɔ ko ninnu maa min fɛn fɛn filɛ nin ye u kɔni sigana de kɛlen la sa k'a fɔ ko moto 2 suɲɛna u yera o la so dɔw kɔnɔna na so minnu yɛrɛ tɛ kelen ye Yirimajɔ plateau lakaw olu fɛ yen moto ninnu suɲɛnen u tilala ka t'u feere sabula min ye maa 3nan bɛ yen mun b'u bolo ni a suɲɛna ka ban ale bɛ taa bɛɛ lajɛlen tɔnɔmada ka na ni musaka ye ale fana minɛna u bɛɛ lajɛlen nin waati na sa finitigilakaw olu tilalen kɔ o la sa u y'u bila min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiri tigilamaw ka bolo kan wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ko min ye polisilakaw ye u ka polisi directeur ba ale ka haminaba de ye nin ye n'o ye inspecteur général de police Yusu Kone ministre Dawudu ni ale bɛ jamana kɔnɔ lakana ko kunna sa ale bɛ dɛmɛ kɛ ko k'a ɲini sa bɛɛ lajɛlen fɛ maa n'i ye sigana ko ye walima n'i ye ko ye ko min bɛ taa jimi sira fɛ i bɛ se ka nɛgɛjuru sira min ta sa o ye 101 Kɔnpolo Berete polisi direction ba kɔnɔna na sɛbɛn a fa sirila ale fɛ marabolo ni togodaw kibaruya kɔnɔna na sa sɛnɛ wulikajɔ bɛ fan caman fɛ bi kajolokaw y'a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na kɔni ji bɛ ka taa olu jimi sira fɛ kosɛbɛ kɔɔri sɛnɛnaw ye degun min sɔrɔ u y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o y'a yira fana k'a fɔ fana ko min ye nin waati laban in kɔni na sa min ye dugumafɛnw ninnu kɔni caman ye u bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ olu la kɔɔri kɔni u kun hakilinaba bɛ min na u t'a dɔn n'o bɛna sɔrɔ sabula min ye dugukolo fan caman ye kɔɔri tɛna se ka sɛnɛ o la Buguni marabolo ni Buguni lamini bɛɛ lajɛlen fana na min ye sɛnɛkɛlaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko ji kɔni kun sen sumayara nka nin waati in na kaba ni tigaw olu bɛ ka bɔ kosɛbɛ Dugunikaw yɛrɛ caman y'a yira sa k'a fɔ u kɔni bɛ dugawu kɛ sa ji bɛ ka taa sira min fɛ a ka se ka to o sira kelen kɔnɔna na min ye Kɛnparanakaw fɛ yen ɲɔsɛnɛnaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ nɔgɔ kɔni sen sumayara kosɛbɛ nin waati in na olu bɛ ka wulikajɔ kɛ yaasa cogoya min na u bɛ se ka nɔgɔ sɔrɔ sabula u tun ye nkamu da kuma caman yaasa nɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ka na don u don waati la u kɔni sigilen don k'o kɔnɔ nka yan'o cɛ baara fɛn fɛn bɛ n'u bɛ se k'o kɛ olu yɛrɛ na o bolola nɔgɔ ko k'o kɔnɔ Kulukorokaw fɛ yen muso tɔgɔla don kan ka sigi sen ka juillet kalo tile 31 minisiri bɛ muso ka ko kunna sa ale taara taamana Kulukorokaw fɛ ani maakɔrɔbaw ye ɲɔgɔn ye dugutigiw ka taa se musolakaw ma fala ye Kulukoro musow ko jiko gɛlɛya de b'olu la olu ka kin 11 ni u sera ka forage kelen jɔ o la ko bɛ fo olu la kosɛbɛ muso tɔgɔla don bɛ taa sigi u fɛ o ka d'u ye dɛ nka u mago bɛ ji la ka se ka u ka baaraw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la
lafiya ale ni basigi o kɔnɔna cogo min na n y'a f'i ɲɛna cogo min na sa yirituru fana kɛra Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ seukaw fɛ gouverneur ale yɛrɛ de tun bɛ kɛnɛ kan ka taa yiri kun fɔlɔ turu kayikaw fɛ général de brigade Musa Sumare ale fana tun bɛ kɛnɛ kan Kulukoro min ye Lamine Kapori ale ma kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ a ka directeur de cabinet o de ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Kitakaw fɛ ye Dawuda Mayiga ale fana y'i bila filani de bɛ la ye kɛrɛnkɛrɛnnenya sa yirala k'a fɔ yirituru n'a daminɛnen filɛ nin fala ye ale bɛ to senna sa fo utukalo waati sabula o yirituru o baaraw de daminɛ an ka jamana kɔnɔ an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na jamana kɔ ka kibaruyaw la dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ko wara ta de o ko ni kuma ta la sa e ka sama mɔnɛ to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da Wolofaw fɛ u ka jamanakuntigi n'o ye Basiru Jomayi Jakari Fayi ye ale min yɛrɛ kan ka na taamana an fɛ yan tile 2 in na sibiri tɛmɛnen a y'a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn sigi n'o ye parti politique ye ko kira ye fasoden ɲumanw olu ka tɔn ko o don parti politique kɔni bɛ ka sigi ka kɛ ni fɛn ɲɔgɔn ye sa Usmane Sonko n'ale ye Pastef ɲɛmaa ye ale ni Jomayi Fayi ni ɲɔgɔn cɛ min ye président kɔni ye sa a y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna nin tɔn in sinsin don nataw la kalataw ni min ye wulikajɔ fɛn kan ka kɛ faso tɔgɔ la a yɛrɛ n'a ye o kɛnɛ kan a y'a yira sa k'a kɔni bɛna yɛlɛmaba don Sénégal politique ko ta nasira fɛ wa min ye Jomayi Fayi ye kɛnɛ kan ye a yɛrɛ tun bɛ a y'i masakɛ taama k'i tɔntigi taama ka tila k'a yira bɛɛ lajɛlen na ko n'i ye dannifɛn ɲuman falen sɛnɛ k'a bɛ falo min na ko o de ye sɛnɛden ɲuman ye wa k'olu ka tɔn in ko ni Ala sɔnna a ma ko danfɛn ɲuman don ko wa k'a bɛna falen ko bɛɛ lajɛlen bɛna a ye fala ye nin ye président ye jamanakuntigiya la min taara parti politique sigi o de la ne k'i ma n ko politique n'aw bɛnna aw bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ nka n'aw ma bɛn foyi tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a kɔnɔna na Burkina Faso ministre min bɛ kɛlɛko kunna ani Wolomasiri Taba ka baara n'o ye général Célestin Sempore ye a y'a yira juma don ko min ye Wolomasiri Taba ye k'olu ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛ ka kɛ yaasa jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen basigi ni lafiya bɛ n'a ye bi wa a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye olu ka jamana 100 sira de la sa 70 ani 4 buruburu 53 o bolo sagoya la bi u bɛ se ka wulikajɔ kɛ a fan 14 bɛɛ lajɛlen na u ka laɲini ye jamana bɛɛ lajɛlen ka lakana ko o baaraw bɛ senna u bolo min ye général Sempore ye nin waati in na AES jamana minnu bɛ jamana 3 ninnu sa olu ka ko sɔrɔdasi Wolomasiri Taba ka ɲɛmaaya bɛ ale bolo Benin ni Nigeria olu bolo ni ɲɔgɔn ma Nigeria jamanakuntigi danga n'o ye Kasina Simina ye ale ye taama kɛ Beninkaw fɛ juma tɛmɛnen tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn na sɛbɛn min n'a to sa min ye Romuald Wadani n'ale ye Benin jamanakuntigi ye ani o ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa sɔrɔ ko ta nasira fɛ yiriwali ko ta nasira fɛ min ye ka se ka bayɛlɛmaminɛnw ni bolo di ɲɔgɔn ma kɛ seko ni dɔnko ale ni jagoko ta nasira fɛ ka taa se lakanako ma u y'u da don nin bɛɛ lajɛlen na Maroc jamana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye san o san maa 9,000,000 o de bɛ taa ale ka jamana lajɛ n'o ye turisiw ye 100 sira la sa u y'a yira sa ko a yɛlɛla ni 6 ye min ye u ka kimɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen y'o yira sa ko kɔni bɛ dɔ fara u ka jamana musaka kan Ukraine y'a yira sa ko ale kɔni degunnen don nin waati in na Rusilakaw kɔni ka gosili bɛ ka caya kosɛbɛ olu yɛrɛ mana maramafɛn minnu bila sa u bɛɛ lajɛlen bɛ ka degun sɔrɔ nin waati in na min ye Ukraine ni Rusi ye sa ale ka olu ka kɛlɛ min filɛ senna nin ye ko ni Ala sɔnna a ma ko fɔɲɔgɔn sigikafɔ bɛna ɲini a ko la min bɛna k'a siɲɛ 3nan bɛɛ lajɛlen bɛ ka dugawu kɛ sa u ka se ka kɛ ka ɲɛ Allemagne a yirala k'a fɔ sa olu ka dugu kɔnɔna na Bamanjɔrɛ n'u ka wele kabadɔ kɔni ye dangari Allemagnekaw fɛ sibiri tɛmɛnen siganama kelen n'o ye jihadisi ye bolo sera ka da ale kan wulikajɔ in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Berlin ale yɛrɛ kɔnɔna na u ka kunnafonidilaw y'o kuma fɔ kununko kari min ye bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna kuranko ta nasira fɛ sa Iran ni Oman ni olu kɔni jɛra ka ɲɔgɔn ye tuguni u ka kumaɲɔgɔn ye tali min kan sa Detroit d'Ormuz u y'o kuma fɔ
ka taa se nin waati na sa kuran yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min fɛɛrɛ min bɛ Oman bolo ale y'o da yira Iran na yaasa min ye détour d'Ormuz a ko bɛ se ka ban cogo min nka fala ye bi taji sɔngɔ yɛlɛlen don Américains fɛ yen dɛ a sɔngɔ yɛlɛlenba de don yen an balima minnu bɛ baara kɛ yen u caman y'an wele k'a fɔ an ɲɛna ko Ala kana ni sɔngɔ yɛlɛ in ɲɔgɔnna se an ma han sabula ko a yɛlɛlen don kosɛbɛ Faransikaw fɛ yen u y'a yira sa ko bɔlɔlɔ sira kan sa denmisɛnnin ne si ma san 15 sɔrɔ e tɛna se ka yɛlɛ sɛbɛn in talen kɔ u ka wasabulon fɛ ko jamana bɛɛ lajɛlen jɛra ma ko k'a lawaleya septembre kalo nata ye ko k'a don bɛrɛ la baara bɛ se ka kɛnɛya cogo min Alizerikaw bɛ wuli ka jɔ la nin y'a dɔgɔkun 3 ye sa ka tasuma ale kunbɛn u y'a yira sa k'a fɔ ko yɔrɔ caman kɔni bɛ bi na u sera ka olu kɔni kisi maa 6 o de fatura ko in senfɛ Côte d'Ivoire ministre min bɛ sɛnɛko kunna ale ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma yaasa cogo min na u bɛ se ka yɛlɛma don u ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ sɔrɔko ta nasira fɛ sɛnɛ ni kungow bɛ se ka don ba la cogo min na sa min ye farafinna ka kelenya hukumu kɔnɔna ye welewelemada in kɛ kun ye min ye olu ni Ghana kɛlen don k'u bolo don ɲɔgɔn bolo yaasa fɛɛrɛ ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na ka o ko ta nasira fɛ Côte d'Ivoire ka se k'a ka tunɔkantunɔw sɔrɔ walima ka dɔ fara a kan. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client Skati Coupe du Monde o kan ka sigi Alimanikaw fɛ musolakaw olu tɔgɔ la min ye Alimaɲi faaba ye Berlin baara kan ka daminɛ septembre kalo tile 4 ka taa kuncɛ tile 13 hukumu kɔnɔna sa Mali Fédération de basket ɲɛmaaba n'o ye Jean-Claude Sidibe ale ye barosigi kɛ an'u ka dege karamɔgɔ n'o ye Umar Siriya ye ka taa fara jalatigi kan n'o ye Jɛnɛba Njayi ye ka ɲɛfɔli kɛ o kɔfɛ sa min ye entraîneur Umar Siriya ye sa ale kɔni maa 23 ta u nana taa basket labɛn baaraw kɛ Espagnekaw fɛ yen yan'u k'u kunda kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Allemagne ale jamana kan min ye ministre Jean-Claude sa n'ale basket fédération ɲɛmaa ye a ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali gouvernement ka musaka bɛɛ lajɛlen bɔ ka d'u ma u bɛna taa ɲɔgɔn ɲɛ min kɛnɛ kan u ka maillot wo u ka donfini wo u ka musaka wo k'a bɛɛ lajɛlen bɔra ka d'u ma ko a bɛ Mali ɲɛmaaw fo o la kosɛbɛ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o ka kɛ olu ka taa ɲɔgɔn lajɛ la u k'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ yan'u ka bɔ Bamakɔ ale kɔnɔna na Fédération malienne de football n'o ye ballontan ta nasira ye sa k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya Aba Maman k'a y'o de sugandi ka kɛ fédération secrétaire général ye Mali fédération bureau kura min sigira kunna n'o ye Moazu Sise u ye a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ min ye Aba Maman ye ale kɔni taara ka kɛ fédération secrétaire général k'u bɛ foni tanu k'a ye Falaye u bolo bi yɔrɔ ɲɛna nin sen nin kɔni fo n'u ye gɛlɛya ta ka saba ka démissionner n'o tɛ kɔni baara kɔni nin b'a ɲɛdɔn nin bɛ se k'a baara kɛ secrétaire général baara kɔni nin kɔni b'a ɲɛdɔn sabula a bɛ sɛbɛnw dɔn a bɛ sariyaw dɔn a bɛ fédération yɛrɛ kɔnɔna baara fana ɲɛdɔn kosɛbɛ Coupe d'Afrique min tɛmɛna Marocaw fɛ Falaye Tasi ni ale farikolo ɲɛnajɛ kiiri soba min sigilen don Susikaw fɛ yen ale y'a yira sa ko octobre kalo tile 8 ale bɛna n'a fɔ n'o y'a sɔrɔ Maroc de kan ka coupe sɔrɔ walima n'o y'a sɔrɔ Sénégal de kan ka coupe sɔrɔ coupe in yɛrɛ kuma cayara kosɛbɛ nka kiiri ka coupe di Falaye maaw ko k'a ɲɔgɔnna famana ka kɛ dɛ n'Ala sɔnna a ma octobre kalo tile 8 n'Ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ n'a kɛra min ye an n'o ɲɛfɔ maaw ye dansigi bɛ kɛ kunnafoniw la yan bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ye dɔgɔkun kura min daminɛ Ala k'a timoko ɲuman da an bɛɛ lajɛlen ma sini kɛnɛ laban ɲuman Ala k'a d'an ma Ana Jara Falaye Keta Kasim Traoré a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.